An filɛbagaw ni an lamɛnbagaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw waleɲuman dɔn. Nɛgɛ kanɲɛ 18 o tɛmɛna ni miniti 5 ɲɔgɔnna ye. Wulada in na an ka kuma bɛna tali kɛ min na, armée ale ye wulikajɔ dɔ kɛ Tombouctou mara la ani Douentza mara la. O kibaruyaw an na olu da aw tulo kan. Kunu Egypte fana jamanakuntigi ale fana kun ka kalikan bɛ yen. Senegalikaw olu ka premier ministre sɔrɔla, u y'a jira k'u ka gouvernement fana bɛ sigi bi. Mali yɛrɛ kɔnɔna na ya an ka kamalen dɔ bɛ yen, ale kɔni kɛlen don sangalamati ye. A tɔgɔ ye ko Bubu Caminang. Bɔlɔlɔ siraw ni kunnafoni cari siraw ka taa se min ye hakili jagabɔ denmisɛnninw minnu yɛrɛ bɛ baara kɛ bɔlɔlɔ sanfɛla la n'u ka kalan taara yɔrɔ jan, a bɛ olu maaw fɛ bi sifin kunda. San 32 docteur do. Ana dɔ fɔ ale fana ka wulada in na, maaw bɛ se k'a dɔn cogo min. Ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn. Armée ale ka kalo 1 baaraw kiba bɛ o kɛnɛ kan DIRPA kɔnɔna na. Wulada in na Amara Nunu Keyita ale bɛ yan yaasa ka se ka yari fan bɛɛ lajɛlen fɛ aw k'a ye k'a to aw sigiyɔrɔw la ani k'a lamɛn. Basakɛ ale fana bɛ yan wula in na, an b'a fana fo k'a ni cɛsiri ani timinanja. Ale ye cɛ kelen bolo caman de ye. Ni ɲɔgɔlɔnbɔlaw bolola a bɛ t'olu nɔfɛ, kunnafonidilaw mana wuli a bɛ t'olu nɔfɛ, journalistes mana wuli a bɛ t'olu nɔfɛ, bɔlɔlɔ sanfɛ a b'olu fana nɔfɛ. Cɛ i bolo fara cayara. I kɛra Segukaw Kucalakaw ka Segu Bɛngali ye. PDG ala ka hakili ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma. Avril kalo ale tile 3 ye bi ye, san 2023 min ye sunkalo tile 24 o ye bi ye. An ka cɛkɔrɔba ɲuman an b'a fɔ n'o ye coordinateur des chefs de village ye, dugutigiw ka ɲɛmaaba Seydou Sangare. Ale yɛrɛ anw communisilakaw fana ka coordinateur ye, Bamakɔ fana t'a dɔn nin waati in na. An b'a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo. Ministre commissaire à la sécurité alimentaire Redouane Ag Ali k'a fana fɔ wulada in na yan. N ye muso minnu bɛ yen n'olu bɛ gutɔrɔn furakɛ nin waati in na, su ani tile voirie lakaw olu fɛ yen, Amara an b'u fana fo. I terimuso Altine an b'a yɛrɛ fana fo mairie-ba kɔnɔna na. A ko ka ca. A ko ka ca, ala k'a bɛɛ ɲɛ ka da an ma. Mali wolomasiri tabaw olu ka kibaruyaw min ye chef d'état-major général de l'armée k'a b'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan ko nin kalo in tile 2 n'o ye kunungo ye, u ye kibaruya dɔw sɔrɔ k'olu sɛgɛsɛgɛ ka wulikajɔ kɛ ni pankuruw ye. Ninjuga wale ni bamanan wale kɛbaa dɔw tun b'a fɛ ka dangari an ka jamana na. Min ye wolomasiri tabaw ye, u ye dangari olu la. Pankuru n'o ye drone ye, ale ye wuliko ni gosiko 6 kɛ. 2 o kɛra Lerneb, o ye Tombouctou yan fanfɛla ye. 4 o kɛra Duna, o bɛ Douentza cercle kɔnɔna na. Ko min ye pankuru ninnu ka wulikajɔ n'u ka mugu ci, k'a tun bɛ ka wulikajɔ kɛ kun min kama ko a y'o sɔrɔ. Sabula minan mun tun bɛ ninnu bolo o ye kɛlɛkɛ minanw ye. Marafa cɛjugu ni minan cɛjugu ni marafa dilannaw cɛjugu, ninjuga wale ni bamanan wale kɛbaa olu bɛ munumunu salo min na ka se ka taa o di olu ma. U y'a jira k'a fɔ ko o wulikajɔ de senfɛ sa, min ye bamanan wale kɛbaa ninnu kɔni ye, u ka minanw bɛɛ lajɛlen karila k'a bɛɛ lajɛlen dakolon ci k'a filekolon ci. Wulikajɔ in chef d'état-major ko k'a kɛra kimɛ cogo min na, a kɛra taabolo min na ko o bɛɛ lajɛlen bɛ tali kɛ sɔrɔdasiw yɛrɛ ka wulikajɔ an'u ka baaraw hukumu kɔnɔna na. Ko wa ko jamanadenw k'u hakilina kɛ kelen ye. Mali bɛ baara min na yaasa dugudenw n'u bolomina bɛ se ka lakisi cogo min, ko baara in bɛ tali kɛ o la. Chef d'état-major général de l'armée n'o ye Umaru Baru kɛlɛtigi ye, k'a b'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna ko armée ko bɛɛ lajɛlen k'i ka danaya d'a kan, ko wa ko n'an y'an miiriyaw kɛ kelen ye, ko se k'an bɛ o sɔrɔ. Cɛfɔ ni kanbɛn n'o o ye dialogue intermalien min sigilen sen kan sa, ale maaw bɛ lamɛnni la.
comité de pilotage no ɲɛmaaya bɛ premier ministre kɔrɔ Usman Isufi Mayiga bolo ale kɔni ye maaw lamɛnni daminɛ kunungo maa lamɛnw senfɛ sa fasodenw ka tɔnjɛkulu min ye calatigɛ jɛkulu ye n'a bɛ fɔ o ma ko institution de la république jɛkuluba minnu b'an ka jamana kɔnɔ dugutigiw ni kabilatigiw ni musokuntigiw ni kamalenkuntigiw ni denmisɛnninw k'a ye ninnu bɛɛ lajɛlen bɛndɛgɛmɔ k'olu bɛɛ lajɛlen lamɛn kunungo CICB kɔnɔna na k'a daminɛ sɔgɔma fo wula fɛ sa kɛ fajiri tɛ se ka pinɔse sɔrɔ ye dɛ CICB kɔnɔna na min ye Usman Isufi Mayiga ye a ko nin waleya in kɛkun ye min ye maaw bɔra kɔsa in na ka na ka hakili jagabɔ kɛ yaasa bɛn ni kelenya bɛ se ka kɛ cogo min ko yaasa u ka se ka ɲɛ sɔrɔ ko o de la u b'a ɲɛfɔ maaw ɲɛna baara kan ka kɛ cogo min k'olu kɔni b'a fɛ maliden cɛ n'a muso denmisɛn ni maabakɔrɔ bɛɛ lajɛlen sanfɛ dugu ma bɛɛ k'i da don nin bɛnko kuma in na koyi bɛɛ kana ka na i fɛla fɔ min ye Pinochet ye a ko min ye nin waleya in ye waleya in tɛ se ka kɛ fiyewu ka maa to dɛnkɛrɛfɛla ka maa to kelenna kuma na ka maa sigilen to i bogolama don walima k'i sigi k'i sen fila da i bolo kan ko n'a tigɛra min na ko maliko tɛ wa k'u b'a ɲɛnabɔ k'u na bɛn dɔ kan k'o tɛ nin sen ta in ye o de la olu y'a bolofara caya k'a cari ka taa fo togodaw la olu ka lajɛw kan ka kɛ avril kalo in ale tile 15 kɔnɔna na n'o kun cɛra sa dugubaw kɔnɔ ta bɛ daminɛ o mana bɔ yen tuma min ye an ka sigidaw faaba olu fana taw bɛ kɛ o de bɛɛ lajɛlen bɛna kun cɛ sa laɲini yɛrɛ belebeleba mun sɔrɔla ka daminɛ duguma fo sanfɛ o bɛna na cɛrɛ bɔ Bamakɔ kɔnɔna na yan min ye minisiri kɔrɔ in ye a ko foyi tɛ bɛn ni kelenya bɔ kabilatigiw diinɛtigiw Mali maaba minnu bɛ yen n'olu nana kɛnɛ kan a y'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn k'u y'u ka baaraw bila nin sunkaloba in n'a ta bɛɛ lajɛlen bɛɛ ka na olu lamɛn k'o de la a b'a ɲini u fɛ u y'o danaya min d'u kan k'u sen don nin ko ninnu na ani ka n'u lamɛn k'u jija fana o ka kɛ u baara kɛcogo ye baara min na walankatali min kɛ ka taa sigidaw la bɛɛ k'i jija i ka kin kɔnɔna na bɛɛ k'i jija i ka commune kɔnɔna na i ka cercle i ka région yaasa min ye bɛn yɛrɛ dɛ a bɛ se ka kɛ cogo di dɛ mun ni mun bɛ se ka kɛ k'a to bɛn bɛ sigi sen kan min ye jamanadenw yɛrɛ nikanko ye mun ye mun bɛ maaw jɛ o sigidaw la dɛ mun de bɛ se ka kɛ yiriwaliko ta nasira fɛ kalanko ta nasira fɛ bayɛlɛmali bɛrɛbɛrɛli tɔnw fo ka taa se fasodenw ka tɔnkow bɛɛ lajɛlen ma sa ko yaasa jamana bɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔ cogo min Usman Isufi Mayiga a tilara ka kuma di maaw ma k'u k'a bila u kunna k'a fɔ nin jɛrɛ in bɛɛ lajɛlen dama ka k'a la koyi k'a fɔ n ye politiki tɔn ye o tɛ i bila kɛrɛfɛ k'a fɔ n ye fasodenw ka tɔnjɛkulu ye anw ŋunafan ye lafasali tɔnw ye o sen tɛ nin na jamana calatigɛ jɛkulu ko bɛɛ lajɛlen de kan ka na yaasa min ye baara in ye a ka se ka kɛ ka ɲɛ Usman Isufi ko olu ka nin kuma ninnu tɛmɛnen kɔfɛ ani nin lamɛnni ninnu baara ninnu tɛmɛnen kɔfɛ sa baara bɛna na di dugudenw ma k'a daminɛ dugu ma sa fo sanfɛ maa si kana to kɛrɛfɛ bɛɛ lajɛlen k'i jija i sen ka ye nin jɛrɛ in kɔnɔna na a ko jamanakuntigi ka laɲini don nka ko a bɛ jamanadenw sago la n'u ye min fɔ olu fana b'o de fara ɲɔgɔn kan k'o bɛn nɛgɛmɔ ka n'o di jamanaden bɛɛ lajɛlen ma Bamakɔ ale kɔnɔna na yan kunungo u ye nin laseli ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ CICB ale kɔnɔna na lakanako ta kɔni fanfɛla la an sɔngɔkaw fɛ yen maaw kɔni sirannen don min ye maa dɔw ye moto sanfɛ olu kɔni taara bi duguni ncinin dɔ kan sa n'o ye Banikani ye Banikani yɛrɛ bɛ Gabero commune kɔnɔna na k'u nana yɔrɔ min na dɔrɔn u kɔni ye maaw babali daminɛ ka don du kɔnɔnaw la min ye bolofɛnw ye maaw ka minɛnw maa fɛn fɛn bɛ yen n'u bɛ se ka taa n'o ye u y'olu bɛɛ lajɛlen ta a nɔgɔnin fɛ fana min ye bamaciwale ni jugawale kɛbaa ninnu ye u ye maa 2 kɔni gosi ni marifa ye k'olu bɔ k'u bin k'olu fa o tɛmɛnen kɔfɛ maa minnu bɛ yen ni kibaruya in kɛra olu ɲɛna olu ka laseliw la u y'a yira studio tamani maaw la ko min ye maa dɔ ye ko mugu y'a sɔrɔ maa t'a dɔn k'a fɔ kɔni o ka ko taara laban cogo min na 2 kɔni o nikɛnɛ karabara waleya min kɛra yen u y'o ɲɔgɔnna fana kɛ Sina gun o sanfɛ o Sina gun fana sanfɛla la u ye maa kelen bɔnɛ a nina ye ni marifakisɛ ye koyi ko min ye motow ye n'o ye mototigi ninnu ye sa u kɔni ye baganw gɛndɛn ka bila u ɲɛ kata ni minnu bɛ yen k'olu bɛɛ lajɛlen salo ale ni baganmisɛnninw k'u senfa ka duuru don fiɲɛ na ka taa k'a sɔrɔ maa si ma se ka na nin dugulama ninnu olu kuma bɔ Kulukorokaw fɛ yen basakɛ ko mangoro bɔra dɛ ko Kulukoro ko mangoro bɔlen don dɛ segin ɲɛ kelen 100 mangoro man di sundiga la dɛ basakɛ i bɛ suna dɛ an bɛ seli tɔ k'i kɔ Kulukoro ko
ko ni waati na ko mangoro bɔlen do kosɛbɛ ko ni yɛrɛ y'a jateminɛ kulukoro yɛrɛ dugu dɔrɔn tɛ koyi a n'a marabolow bɛɛ lajɛlen ni maa min ye sira ta ka bɔ bamakɔ k'i kunda narena ninnu kan n'i bɛ tɛmɛ sibiw la foyi tɛ musow bolo bi gidɔrɔndaw la ni mangoro tɛ n'i y'o sira bila ka kangaba sira ta n'i ye kangaba ye ba dugu joliba i bɛ taa se kunba o tuma na kangaba yɛrɛ dugu ma ko fa bɛɛ lajɛlen ye mangoro ye kulukoro yɛrɛ kɔnɔna sa ni kulukoro fan caman fɛ bi mangoro segi o paniɲɛ kelen kɔni ko o ye 100 ye ka taa se 200 ma feerelikɛlaw y'a yira k'a fɔ balamaw bɛ yen min ye gerefew ye olu bɛ yen aw yɛrɛ ka kuma miska ni nungurunin ni nunjani n'a tɔw bɛɛ lajɛlen ni fumani sa ko nin bɛɛ lajɛlen cɛ mangoro miska ka di dɛ ale dɔ in de ka di dimɔgɔw ye mɛ a sun bɛ se ka tigɛ n'ale ko dɔ in de dimɔgɔw olu sago bɛ olu bɛ gerefe de fɛ ayiwa ko min kɔni ka dɔgɔ a la kosɛbɛ o ye a bɛ fɔ min ma ko amerikɛn mangoro sabula musow ko n'i y'o ta n'i ma farati o na tumu bɔ k'o to i bolo k'a sɔrɔ i yɛrɛ t'a kalama koyi ko f'a feere don n'i y'a feere maaw ma k'a gerenna ma ɲi dɛ k'o yɛrɛ tumu ka ca o de la olu t'u doru o kɔrɔ olu yɛrɛ b'o dun ye wa ko min ye denmisɛnninnakaw ye nin waati in na olu kɔni ta ye mangoro gere k'a tigɛ ka lemurukumuni k'a la ka tila ka najini ni kɔgɔ k'a la ko k'o mange ma amara y'o kɛ de ayiwa an na se kulukorokaw fɛ yen ka taa mangoro ko ale ɲɛɲini n'ala n'a kɛra sɔnna a ma sabula sunkalo ale fana wotɔ don baarakɛlaw ka lafasajɛkulu min bɛ bankiw min ye station d'essence ye ka taa se nafolo bɛ baara yɔrɔ minnu na assurances n'u ɲɔgɔnnaw ko olu kɔni wulilen don k'u jɔ koyi ko n'ala sɔnna a ma min ye avril kalo tile 15 ye k'olu bɛna baarabila kɛ nka baarabila sariya bɛ mun fɔ tile 15 yanni ka taa gɛrɛfu la i bɛ nkamun da min ye u ka sɛbɛn ye u y'a ta ka taa da kunungo baarakɛlaw ka minisiriso fɛ yen koyi k'olu ka laɲini ye nin ye u ni BDM kɛlen don ka tɛlɛ kari ɲɔgɔn na IBI Pharma PMI Mali ale ni sansi feere yɔrɔ caman b'an ka jamana kɔnɔ ko ni ala ma jan kɛ ko ni gɛrɛfu in ko ni tile 3 ma lawali kɛ u na tile 4 tugu o la yaasa min ye u ka laɲini olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sabati cogo min tɔn in ɲɛmaaba o ye Amadu Nba ye ale yɛrɛ de ye sɛbɛn in ale fasiri an y'a fɔ aw ɲɛna an ka kuma daminɛ na n ka maliyɛn den dɔ bɛ yen n k'a kɛlen don sangawili ɲantɛ ye bi kamalenin si bɛ san 32 la a tɔgɔ ye ko Bubu Cham Nyang maliyɛn don a kɛra dɔgɔtɔrɔ ye koyi dɔgɔtɔrɔ min n'o y'a ka sɛbɛn sɔrɔ faransikaw ka université dagabanaw dɔ kɔnɔna na ko diɲɛ kɔnɔna na maa minnu bɛ siyansi baara kɛ ko olu ye maa mafalen dɔ kɔni ka baara waleɲuman dɔn a ka cɛsiri n'a ka timinanja fɛ ko maliden don a tɔgɔ ye ko Bubu Cham Nyang min ye Basi Kulibali o mɔden don kamalenin ko min ye jeni yɛrɛ koyi subahana masiw la a kɛra ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmada ye ko nin waliya in sera ka sɔrɔ cogo di sa min ye kamalenin ye ale ka ko kɔni dogolen tɛ maa si la a ka soutenance o de kɛra Lyonkaw fɛ Université Lumière Lyon 2 la faransikaw fɛ baara in kɛra alamisa mars kalo tile 28 san 2024 jɛrɛ in kɛnɛ kan sa maa mafalen caman tun bɛ koyi min ye diɲɛ yɛrɛ siyansi maa mafalenw caman ye faransikaw fɛ denmisɛnninnaka minnu bɛ yen bi n'olu kɛlen don ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmadaw ye k'u bɛɛ nana jɔnni ka seli kɛnɛ kan o ye mɔnɛbɔden ye originaire n'a bɛ bɔ ɲɔnɔnkaw fɛ yen Segu ni kɔni maa ma kɔni i taalen kɔni ye tancogo kɔni na siga t'a la o Segu Mori bɛ yɔrɔ jara 11 nu min ye Bubu Cham Nyang ye kamalen ka a bɛ bɔ Segu ɲɔnɔ o ka don Bubu Cham Nyang ko a ye kalan daminɛ kabini a si fitinin min ye subahana masiw ye bɔlɔlɔ sira nasiraw fɛ k'o de tun y'a nikanko ye kosɛbɛ a yɛrɛ kɔni bangera yɔrɔ min bɛɛ lajɛlen ma dɔn k'a fɔ ko ɲɔnɔ ye sɛnɛkɛyɔrɔ ye min ye baganmara yɔrɔ don nka balo kɔni o caman de bɛ sɛnɛ ye o n'a tilebilenba lahaw ta in a bɔr'o la ka n'i yɛrɛ sɔrɔ Bamakokaw ka Amdalayi yen de a ye kalan kɛ sa k'a gun pewu ka sɔrɔ ka taa diplôme sɔrɔ min ye gɛlɛyaw n'u taw bɛɛ lajɛlen degun kɛra degun o degun ye kalanko ta nasira fɛ a y'o bɛɛ pan k'i jɔ cayi ka t'i yɛrɛ sɔrɔ faransikaw fɛ ka bourse minɛ ka taa n'a yɛrɛ ye kamalenin a n'a dakan bɛ ɲɔgɔn bolo sanayɛlɛ kalan nansaralakaw fɛ yen université min bɛ n'u k'o ma Nice Montpellier Nantes ani Lyon
a ye ninnu bɛɛ lajɛlen dugu dɛgɛ ka kalan ɲini ka kalan sɔrɔ yaasa ka se ka tila ka baara kɛ ka se ka faamuyali sɔrɔ baara ko kɔnɔna na kalanko ta nasira fɛ ko n'i ye a ka sira lajɛ a ye kalan kɛ cogo min k'a bɛ maa sɔn min janya a ka ekɔli karamɔgɔw maa minnu bɛ n'o y'a a tɔɲɔgɔnw ye kilasi kɔnɔnaw la baara mana d'u ma wa ayi bubu kɔni ɲɛcu a kan a n'a k'a ka théorème de Pythagore n'a ka cosinus de Jagron dun bugɔ ka don ɲɔgɔn na k'a bɛ jaabi bɔ k'a bin ba sakɛ nin ɲɔgɔn na ye e bɛ taa ye kɛlɛ don téléphone ye e bɛ téléphone de dɔn nin kɔni nin ye informatique bakuruba bɛɛ lajɛlen de bɛndɛgɛ mɔ k'a dɔn k'u ka yɔrɔ la ye a bɛ fɔ min ma ko kabilatigi minnu bɛ siyansi kunna faransikaw fɛ yen olu sɔmi janyana u ko nin di maa lankolon ye dɛ anw yɛrɛ balikubaw bɛ dɛsɛ jate minnu na kɔnɔgan b'a anw sɔrɔ fɛn minnu na bɔlɔlɔsira san nasira fɛ kuma tɛ nin waati in na fa bɛɛ lajɛlen kɛlen don téléphone portable ni réseaux sociaux ni aw ka fɛnw tɔgɔ ye di marque sugu bɛɛ lajɛlen ye ko nin cɛnin ka kɛ o ingénieur n'o génie ba ye tan k'a kan ka jate minɛ a kan ka dɛmɛ yaasa a ka kalan a ka sinsin a ka kɛ basigi kɔnɔna na o de la sa kamalennin fana ye dɔ fara a ka timinandiya kan thèse a y'o bugɔ k'o da kelen ka tila ka wuli k'i jɔ tuguni ka baara kɛ baara min bɛ tali kɛ u b'a fɔ min ma sa ko interprobabilité logicielle ni o yɛrɛ kalansen ye min kɛ o bɛ tali kɛ baɲinini ko la ka surunya gɛlɛya minnu bɛ bi bɔlɔlɔ siraw fɛ ale ni nɛgɛjuru siraw bɛɛ lajɛlen fɛ k'olu bɛɛ lajɛlen ni subahana mansiw ɲaaminen ɲɔgɔn na nin tubabukan ka ja dɛ l'ingénierie dirigée par la modèle de l'ingénierie des lignes de produits logiciels pour soutenir l'interprobabilité dans les systèmes des systèmes. Ni kalan ye dɛ ni ɲɛ nin fɔ bamanankan la bi u bɛ minɛ a tilalen k'o la a ma da o ma koyi a ko fɔ ale ka faransi kalan yɛrɛ de ko kɔni f'a ka minɛ bɛɛ de sanni koyi a taara liyɔnkaw fɛ yen liyon u y'a lajɛ k'a dɔn k'a fɔ nin wa nin a taara sɔrɔ kalanfa min bɛ yen n'o ye Berger-Liévrof ye o y'a jira k'a fɔ ko k'ale b'a ka laboratoire d'a ma k'a ka baara kɛ a ye baara kɛ yen diɲɛ fara lahara kan o tolen don tariku la faransikaw fɛ yen o de la a tilalen Lyon na a ye kalan wɛrɛw kɛ tuguni université Lyon o kalan bantɔ olu de y'a fɔ sa ko sisan kɔni a ye kalan fɛn fɛn ni ɲinini fɛn fɛn kɛ sa a kana jaabi bɛɛ lajɛlen bɛn nɛgɛmɔ k'a yir'u la dɛ n'u b'a fɔ ma ko soutenance o de sen fɛ sa maa minnu bɛ yen n'u olu kɔni tun bɛ yen n'u olu ye maa mafalenw ye b'a dɔn ko ni soutenance bɛ kɛ maa caman de bɛ wele ka na n'o ye karamɔgɔw ye Christelle Hurtado ale ye institut de mines ani télécom IMT faransikaw fɛ yen ale tun ye a ka soutenance rapporteur ye min ye Abdel Jamel Serayi maître de conférence HD l'université de Montpellier France o kun ye rapporteur ye Amel Bernasser directrice de recherche Open University Angleterre amara cɛnin ka ko man nɔ han a y'o o fana olu bɛɛ lajɛlen tun b'a ka kɛnɛ kan ka fara min ye Christophe Dajou professeur de l'école polytechnique de Montréal ka bɔ Canada ninnu de nana ka soutenance kɛnɛ kan a kɛra ko ye o la sa u y'a ye k'a fɔ ko min ye baara min a y'o sigi sen kan o baara in tiɲɛ yɛrɛ la ko professeur yɛrɛ wulila k'u jɔ ka tɛgɛrɛ fɔ de ko nin bɛ bɔ min ko jɔn don u ko Mali ko dugu jumɛn Ɔnzɔn Segu ko Segu yɔrɔ jumɛn ko anw ka ɲɔnɔ ko ɲɔnɔ yɔrɔ jumɛn ko Basi Kulubali mɔden don tubabuw dabali banna u ko Mali b'u ka han aw ka dɔnkilidalamuso ye min kan ka Jeux olympiques fɛ dayɛlɛ o fana ye maliyɛn ye o tɛ daɲɔgɔn ye de Aya Nakamura nin fana ye Seguka ye Aya n'a sɔrɔ Seguka ye o kamalen a si bɛ san 32 de la bi n'o ye Bubu Chamnyang ye wa min ye kalan ye nin y'a tilalen de ye kalan na pewu ka kɛ docteur ye docteur en génie informatique o humu kɔnɔna na sa farafinna denmisɛnnin minnu bɛ yen ani diɲɛ seleke naani denmisɛnninw a kɛra olu ka misali ye ka ban a ka kalan a ka cɛsiri a ka ɲɛɲinini n'a ka wuli ka jɔ ka se ka kalan yɛrɛ nɛgɛ don denmisɛnw na o y'a to bi min ye diɲɛmaa ye u bɛɛ lajɛlen kɛlen don k'a ta k'a kɛ misali ye Bubu wa ko n'Ala sɔnn'a ma a ka yɛrɛ ka nisɔndiya
aka wuli ka jɔ ana ka cɛsiri o ye a kana faso Mali de dɛmɛ sisan somaw olu yɛrɛ nisɔndiyara o kɛlen k'a mɛn ko Kamalennin ko a y'a ka soutenance kɛ koyi k'a kɛra maa bɛɛ lajɛlen sago ye min ye dukɔnɔmaw ye dudenw faw lamɔfaw bɛɛ lajɛlen de nisɔndiyalen don du kɔnɔna na sabula min ye u den ye ani u mɔden n'u balimakɛ a y'a ka doctorat sɔrɔ Bubu Cham Nyang u y'a yira fana k'a fɔ ko bi sifin caman bɛ yen olu b'u ka kalanw sara a la ka kɛɲɛ ni a ye baara min kɛ a n'a ye cɛsiri ni timinandiya min kɛ ko n'Ala sɔnn'a ma a kɔni sago ye min ye a ye fɛn fɛn kalan sa ka fɛn fɛn ɲɛdɔn sa a kana ka n'o tɔnɔbɔ a ka jamana kɔnɔ yan aw ma fɛn dɔ sigi ko fɛn dɔ scientifique ko aw yɛrɛ b'o fɛn nin dɛmɛ n'o ka dɛ a bɛ taa nin kɛ yɔrɔ directeur de ye sisan sa Monsieur le ministre de la recherche scientifique nin y'i ka doni y'i bolo dɛ a ye Kamalennin yɔrɔ ɲini n'o tɛ tubabu n'u yɛrɛ sɔnna k'a bila ka n'a yɛrɛ kɛ parce que i tɛ nin kalan bɛɛ kɛ ta diɲɛ kɔnɔ ko ka i to yen o min ye Bubu ye a ka sɛbɛn fa sirila maa min fɛ ka ci an ma sa o ye Cheikh Bunama Kulubali ye o yɛrɛ ye cɛsiri ni baara caman kɛ yaasa a ka se ka kɛ maa ye k'a bɛ a bɛ Bamakɔ yan wa min ye Kamalennin ye bi diɲɛ kɔni bolo bɔlen don a nɔfɛ dɛ farafinna tɛ dɛ diɲɛ de bolo bɔlen don a nɔfɛ yaasa a bɛ se ka taa baara kɛ cogo min nka a yɛrɛ ka nisɔndiya n'a ka timinandiya n'a ka wuli ka jɔ yaasa k'a yira k'a fɔ ko a ye baara ɲɛ faso ye a ko k'a bɛ fɛ ka na Mali de la ka na baara kɛ n'an m'an teliya n'u ye nin nationaliser walima o de tɛ Kamalennin an bɛ dugawu kɛ sa ko Ala k'a fara a si kan Senegalikaw fɛ yen Basiru Diomaye Faye ko a ye fanga ta kunu Faransi kunnafoni gafe ko nin tɛ Senegali jamanakuntigi duurunan sigilen sa wa ko maa min don k'a kati ka gɛlɛ ko a ka sanayɛlɛ yɛrɛ kɛra ko dolonin kujan ta k'a bɛ puruku la dɔrɔn min ye yɛlɛmali ye k'a ti Faransi ninnu fɛ falen mun kan ka kɛ jamanaw kɔnɔ na ko kuma min b'a da k'o ye souveraineté yɛrɛma hɔrɔnya ko ka se ka na ni basigi ye nka nanzaraw ko kuma kelen b'a da k'o kan ka lamɛn ka ɲɛ ko sabula bi a ko denmisɛnnin minnu bɛ Senegali olu ka baara ko olu ka siniɲɛsigi ko kiiri ka tigɛ ka ɲɛ nka tiɲɛna ko nanzaraw sirannen don min na Faransi a société caman baden o de bɛ Senegali minnu tɛ impôt sara Kamalennin tɛ dɔwɛrɛ dɔn ni impôt tɛ wa a ye mɔgɔ min fana ta premier ministre o fana y'o kelen ye ko don nataw ko o na dɔn min ye u ka gouvernement ye o kan ka sigi bi premier ministre ale sugandilen o kɔfɛ ka bila n'o ye Ousmane Sonko ye ale de kɛra u ka premier ministre République démocratique du Congo Côte d'Ivoire kɔnɔna na Sul to Sul Kamagate Suleiman aw t'a dɔn dɛ Guillaume Soro ka chef de protocole min ye san 4 tɛmɛnen kɔfɛ Guillaume Soro ka chef de protocole kɔrɔ ni Alassane Dramane ye yafa ta ka ɲɛsin a ma février kalo tɛmɛnen k'a bila liberté la n'o ye k'a bɔ kaso la ko nin waati in na ko a ka wuli ka jɔ barika bonyanen don fo maaw bɛ k'u yɛrɛ ɲininka Kamalen tɔgɔ yɛrɛ Kamagate Suleiman nka anw b'a wele ko Sul to Sul cɛnin y'an kun bɛ ko caman kɛ koyi Sul to Sul non Kamalenkɔrɔ fila ni tila don k'a bɔra kaso la min ye Abengoro kaso février kalo tile 23 ko bɛɛ lajɛlen kɔni maaw taara sa ko kuma na ko nin ye Alassane bɛ ka nɔgɔya min fɔ yaasa ka don ani Soro ni ɲɔgɔn cɛ ko nin y'o ye wa a teriw a limanaw bɛɛ lajɛlen nana sa ka na photo ta photo ninnu kɔni taara fan bɛɛ lajɛlen fɛ Sul to Sul yɛrɛ bilama a da bɛ kumaw la min ye calatigɛ kow ye fɛn o fɛn min fɔ faso jɔko la a b'a da don la politiki ko wuli ka jɔ minnu bɛ se ka kɛ seko ni dɔnko tigilama minnu bɛ yen ka maaw wuli k'u jɔ yaasa ka taa ka so sa ka taa a yɛrɛ lajɛ k'a dɔn k'a fɔ k'u n'a bɛ baro kɛ k'a ko ale ye min ye e k'a n'o ɲɔgɔnna wɛrɛ ye tuguni ko jamanakuntigi kɛlen ka yafa k'i ma kɔni k'o kɔrɔ k'i kana i da de k'i sigi kɛrɛfɛ k'i bɛ wuli k'i jɔ fasoko la i bɛ se ka fɛn o fɛn kɛ i b'i jija k'o de kɛ Sul to Sul ale kɔni ye a yɛrɛ sɔrɔ sa ka bɔ kaso la Ala ni Alassane Dramane Ouattara o ka sababu kunungo bɛɛ lajɛlen a ye k'a fɔ ko Alassane Dramane Ouattara k'a tun tɛ Basiru Diomaye Faye o ka investiture kɛnɛ kan Itali jamanakuntigi o de bɛ tile 3 taamana kɔnɔwarikaw fɛ yen
o de y'a to Alassane a y'a ka vice président o bila ka taga kɛnɛ in kan ye min ye Italie jamanakuntigi ye ale nana sa kana a lajɛ u ni Côte d'Ivoire bɛ se ka jɛ ka baara minnu kɛ sabula Italie fana mago bɛ minɛnw na bi minɛn minnu ye dugujukɔrɔ nafaw ye ka taa se cacao ma olu bɛ yɛlɛma cogo min ye Italie yɛrɛ ka spécialité ba sa ko o ye makɔrɔni de ye maaw bɛ ka ɲininkali kɛ ko makɔrɔni su bɛ Côte d'Ivoire de wa ou bien alikama su de bɛ yen ko nka ko fɛɛrɛw ka ca politiki kuma k'a bɛɛ lajɛlen tɛ lakali nka Alassane Dramane Ouattara ka n'a ka maa mafalenba in u y'a kunbɛn kosɛbɛ kunungo ni wɔlɔfɔw y'u ka jamanakuntigi sigi min ye Egypte fana jamanakuntigi n'o ye Abdel Fattah al-Sisi ye ale fana ye kalikasiyɛn kɛ kalikasiyɛn min n'o o bɛna kɛ a ka fanga ta ko sabanan ye sa san 6 a kan ka o de kɛ a taara jamanakuntigi kalasigi la 100 sara la 89 buruburu 6 o maa de ye kala ta a ye Egypte amara marafa de bɛ yen fila tɛ yen Hosni Mubarak sɔrɔdasi de kun don maa maa kɔni n'i bɛ ninnu ka jamana mara tellement jama ka ca Egypte mɔgɔ dɔw tɛ bɔ kɛnɛma yɛrɛ telefɔni ye fu ye kɛrɛ de u ka faaba kɔnɔ yen kɔni basakɛ hali ni tama kelen b'i bolo i bɛ dumuni kɛ yen tellement ko ka gɛlɛ yen u ka fa i ka taa k'i bɛ taa aventure la n m'o f'i ye dɛ n k'u ka faaba de kɔnɔ n sera yen de n ma se dugu tɔ fan fɛ n ye min ye n bɛ k'o de lakali ye n taara yɔrɔ min n bɛ k'o de ta f'i ye u ka faaba kɔnɔ ci dɔw bɛ yen ani fɛn dɔw mɔgɔ dɔw bɛ yen olu ti bɔ ni weekend tɛ jama fanba tɛ jigin dugu kɔnɔ ten telefɔni labilalen don fan bɛɛ lajɛlen fɛ n'i bɛ weleli kɛ kɔnɔna na o ye fu ye nka i ka jamana i bɛ wari bɔ o la dumuni kɔni sefa wari dɔrɔmɛ 1 o bɛ se ka sanusi ni buru sɔrɔ i ye f'i ka dɔrɔmɛ 2 ni buru tama dɔɔni bɔ i bɛ se ka Coca-Cola sɔrɔ ka fara o kan parce que américains ka société ba bɛɛ lajɛlen bɛ yen de yen kɔni ye Amérique de ye donc o jamanakuntigi o de fana ka fangata tun bɛ yen Somali jamananin min bɔra la sa n'o ye Portland ye olu ko k'olu tɛ se ka sɔn koyi k'u ka jamana fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ fédération ye k'u ye sariya suma min sigi o kan k'ale ma jɛ ni o ye ko wa fana ko ale bɛna to tan cogo in na k'a b'i sama ka bɔ Somali la pewu k'u tɛ fara ɲɔgɔn kan tuguni olu na wuli ka jɔ kɛ yaasa u ka yɛrɛma hɔrɔnya u bɛ se ka dɔn cogo min dugu fan dɔ ye maaw ko u ma kuma o ko n'Ala sɔnna ma k'u na référendum ba sigi sen kan o référendum sen fɛ min ye Somali bɛɛ lajɛlen na jɛ ka kalata kɛ kalata in o bɛna n'a to min ye Portland in ye a tɛ se ka k'a yɛrɛ jamana ye dugudenw kɔni y'a jira k'a fɔ ko k'u sama ka bɔ olu la wa ko ka kɛ ni sariya sunbakura ko n'o don k'o na falen o baaraw na kɛ référendum belebeleba o sen fɛ Keniyakaw fɛ yen olu ka dɔgɔtɔrɔlakaw minnu ye pharmacietigiw ye maa minnu bɛ ɲin furakɛ kɛ olu murutilen don koyi maa 700 ɲɔgɔnna u y'a jira k'a fɔ ko kabini olu ye baara daminɛ u ka saraw tɛ ka kɛ nin ye san 3 san 4 ɲɔgɔnna ye olu bɛ baara la maa minnu bɛ yen n'olu b'u dɛmɛ baara la fana olu fana tɛ ka sara ko ni fɛnw ma sigi sen kelen kan ko maa ɲin tɛ furakɛ ye tugun o kuma na sumutɔ ka ca ye de a na kɛ sumutɔ de ka ca ye n'i ye nin kuma mɛn yɔrɔ o yɔrɔ sumutɔ de ka ca ye Afrique du Sud u bɔra Zuma na sisan o ye Amara Afrique du Sud olu ka Assemblée nationale min b'a kunna ɲɛmaa la o ye muso de ye o muso in ko n'a ma kɔlɔsi ko dunko juguya ni yuruguyurugu sira ma min ye u ka kiiribon dɔ ye o kɔni y'a jira ko k'a minɛ a yɛrɛ kun ye wulikajɔ kɛ k'a jira k'a fɔ ko ka kɛ ni ale ka Assemblée ɲɛmaaya ko ye ko ale tɛ se ka minɛ ten koyi min ye muso in ye sa n'o ye Nosuwi Mapisa Nankula ye k'u y'a jira k'a fɔ k'o t'a la ko bi in na k'a bɛ dabolo min kan a ye dunko juguya ni yuruguyurugu min kɛ o tɛ se ka to ten cogo la cogo si la u ka congrès n'o y'u ka parti ba ye sa n'o ye ANC ye k'o yɛrɛ maaw caman kɛlen don ka muso in jalaki bi a jalakira mun na ko sabula a ye wari de minɛ sanubɔ so dɔ bolo sanubɔ yɔrɔ dɔ bolo tuma min na a tun bɛ u ka jamana wolomasiri tabaw ka ministeriya la waleya in k'a ye tali kɛ sugubulon caman na baara caman na ka taa se tenu ma rangersu marafa minnu bɛ taa sa jamana wɛrɛw la ni olu wari n'o musakaw k'a y'o di baarakɛda min ma k'o baarakɛda kɔni ye yuruguyurugukɛla de ye so in k'a fɔ so baarakɛ so in a ma ye ɲɛ yɛrɛ la a tun bɛ papiye dɔrɔn nin sanfɛ ko ni muso kɛlen don k'o wari labɛn ko yaasa a ka se ka na wuli ka jɔ kɛ nin waati in na jamanakuntigi kalata surunyalen k'u b'a labila tribunal tigilamaw ye Amara muso in ye Zuma ka bara droit de ye ayi Afrique du Sud Zuma kasa bɛ maa la i tɛ to yen sɛgɛsɛgɛliw olu bɛ sen na
ko n'ala sɔnna a ma nin dɔgɔkun in kɔnɔ kɔni k'a ye kurutu mun kɛ a ye yuruku mun kɛ walima wari bɛ lasegin u procureur bɛ polisiw bila ka taa nɔfɛ a ka taa bila kaso la a ka kiiri yanni o don cɛ Arabi Saouditikaw fɛ yen Éthiopien minnu bɛ yen n'olu kɛlen don ka degun caman sɔrɔ sa olu Éthiopiens ko olu caman na segin ka t'u ka so maa ba 70 ɲɔgɔnna Éthiopien o de bɛ bi Arabi Saoudite kɔnɔna na ko degun b'u kan da dumuniko gɛlɛyalen n'u kan kabini san 2018 san ni maa ninnu kɔni bɛ yɔli la Afrique min ye Arabi Saoudite kɔnɔna na hiji tɛ hiji ye u b'o kɛ imura tɛ imura ye delili banbali munumunu salo u ti baara kɛ daga yɔrɔ minnu dilan'u ye fana u tolen don o kɔnɔna na nka nin waati in na Saudiya maaw yɛrɛ y'a ye k'a fɔ olu ka hijidenw plasiw olu ka hijidenw bɛ jigin yɔrɔ min ni maa ba 70 mana to yen maa minnu kan ka na hiji la ni imuraw la a bɛ kɛ degun ye u y'a ɲini Éthiopie fɛ sa Éthiopie ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ n'u tɛ se ka taa n'u ye olu yɛrɛ bɛn'u ta u damana pankuru la nin kalosa in na k'u cɛ ka t'u bila yanni hijidenw kana na far'u kan ko sabula olu tun ye sɛbɛn kɛ ka papiye o papiye dilan diɲɛseleke naani ka se ka dɛmɛ don ninnu ma ko maa tɛ k'i kala don i ɲina ka bɛn n'a ye Saudiya a na kɛ min ye hiji yɛrɛ kɛcogo ye o yɛlɛmalenba don sabula o y'a jira k'a fɔ ko hali sɛbɛn minnu bɛ yen ni maaw tun b'o ta ka taa imura la k'olu tɛna se ka kɛ ka hiji kɛ tuguni wulikajɔ min bɛ sen na yaasa u ka jamana yɛrɛ bɛ se ka tɔnɔ sɔrɔ hijiko la ko baara in bɛ tali kɛ o la a n'u ka yɔrɔ jɛyaliko kibaruyaw an bɛ olu jɔya bi wulada in na nɛgɛ kanɲɛ 18 ale tɛmɛnen ni miniti 35 ye ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn sini sɔgɔma n'ala sɔnna a ma armée ale ka kalo o kimɛli baaraw tun bɛ yen min mana b'o kɔnɔ an na o da tulo ka kebatalen don o kɛnɛ kan colonel major Sulemani Danbele ale n'a ka cɛdenw olu ye wele bila an ma u yɛrɛ ko suntigɛ bɛ yen ko ni conférence de presse banna k'u b'u suntigɛ yen suntigɛ yɛrɛ fana don surunyana yan fana ka ban an b'ala k'i fo k'i waleɲuman dɔn min ye ba sɛgɛn ye k'a yɛrɛ fo maa minnu kun sɔgɔlen don an na Mali kɔnɔ a n'a kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw waleɲuman dɔn n'ala sɔnna a ma sini sɔgɔma n'ala ma ko wɛrɛ kɛ an na ɲɔgɔn sɔgɔra nɛgɛ kanɲɛ 9 kibaruya kura minnu bɛ yen ka olu da aw tulo kan min ye conseil des ministres ye min mana bɔ o kɔnɔna na ka o fana bɛndɛgɛmɔ ka se ka o da tulo kan ala ka suntigɛ timɛko ɲuman da ni silamɛ bɛɛ lajɛlen ma ala ka batokɛlaw bɛɛ lajɛlen minɛ seli musaka ala k'a nɔgɔya ni silamɛ bɛɛ lajɛlen a k'an bɛn sini ni ala n'a kira sɔnna a ma